Soin. Ça va bien? Ça va bien? Oh ouais. Oui, ça va ma fille. Ça va bien? Non, ma fille. Là, tu Ah bon? Ah, on a nous, c'est pas nous, parce que Bibema quoi. Ça va bien? Ça va. Ça va. Alors ma fille, où est-ce qu'elle est là? Du courage, hein? Ça va? Oh, Bacho. Dis là. On est dans le ouais. Non, mais. On a la couleur pour avoir. Utara kamu sudah tengok. Ini warni sini, ani toko ni new dama. Ayah ni dengan ngas orang ibro lah yang ni sini tu bisa sama sini. Anda kon nyebe koi na turun lagi dia kata hang ni beberapa lah waktu sini mana. Ma poi finire notte. Ma poi finire. E dalle nulla cosa va? Si tamurin ni nunggu ni. Mau kita kada ulang gani ya tu kon bayi dah kon buat sebel. Bengali yɛrɛ nali jara ye i muso nana ni ka fɛn ninnu mun ye minnu f'i ɲɛna a nan'u bɛɛ diyan ayiwa n y'a ko lajɛ ji ɲama jɔlen na ka fɛsɛfɛsɛ nka n y'a ye janfa bɛ ko in na o tuma na n b'a fɛ ka min f'i ɲɛna sisan ni i natɔ sini ni bɛ se ka na ni kasange kunkurunin dɔ ye bolo karamɔgɔ o ka gɛlɛn dɛ o kana gɛlɛya i bolo n'i y'a dɔn e t'a sɔrɔ kaban mɔgɔ bɛ n bolo yan n b'olu bila olu bɛ taa ɲini ka na n'a ye n'ala sɔnna n'an ye olu baaraw kɛ ko a bannen bi sanga sɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ ka jɔyɔrɔ ko in na ni ala sɔnna ne de y'a f'i ye a to n bolo i k'i jija i k'i hakili sigi kana i ja wuli kana ko ye n b'a dilan cogoya min na n'ala sɔnna i bɛ sanga sɔrɔ Ini muso ye ɲɔgɔn ye awɔ ne yɛrɛ mɛra sigilen k'a makɔnɔ a mana nka a nana ka na n sigilen sɔrɔ yen nɔ baara bɔlen tɛna k'a ma ne mɛra sigilen k'a kɔnɔ kan foyi t'a da manamanakan fɔ o tuma a ye baara bɔ a ma a bɔlen na k'a ma dɛ u tɛna kɛ ka kuma dɔ f'a ɲɛna a ka ɲi jɔyɔrɔ si tɛ hasiriya dɔrɔn ye nka ni ala sɔnna a ma a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ ne kɔni mɛra sigilen k'a kɔnɔ ouais. Ah, j'avais, ça va bien? Ça va bien? Ok. Ah ouais. Ça va bien? Ça va, alhamdoulilah. Ça va? Ça va? Ça va. Nga cɛ ni mɔrɛ ka baara aw bɛ da jumɛn na aw bɛ bolo jumɛn na sisan Ah ouais. Baara in bɛ ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin. N ka cɛ a kun ye fɛn dɔw fɔ n ɲɛna kuwa ale kun ko n ma ko n ka su kasani ɲininka n'a ye n y'a fɔ a ɲɛna n ko o sɔrɔli ka gɛlɛn ma dɔɔnin a ko mɔgɔ b'a bolo mɔgɔ minnu b'o sɔrɔ bon n ka wari d'u ma n ye wari d'u ma i se y'a faamu mais n b'a f'i ɲɛna n ka cɛ a wari bɔta cayara dɛ cɛ wari bɔta cayara yɛrɛ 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 mais n ka cɛ pour que i ka baara ka ɲɛ pour que mɔgɔ ka ɲɛ c'est à dire que diyagoya wari bɔli o an bɛ ala deli de sa vraiment an y'a kɛ kun mun kɔsɔn ka ɲɛnabɔ kɔ allo awɔ ok n y'a mɛn a cɛ n ka directeur de tun ye téléphone ci n ma sisan bon ouais d'accord a ye n wele ci dɔ la ne fɛ ka t'o la quoi d'accord o ka cɛ ne bɛ siran yen fɔlɔ sira ouais bon k'an bɛn d'accord k'an baara ɲina so quoi d'accord i y'a mɛn k'an bɛn so ouais
Mengalir apa? Orang berga. Abarga le e para kele ya. O te ga le hale manyana madu. Gun gede. Ayo, mengalir di mana lagi? Naso, sehingga simani ceding. Nggak tahu ini aku biasa. Ayo na kata kana ma kata kele. Mengenai aku sendiri, ini orang sendiri, kaplas. Angat itu one bulat lihat ini nak berada. Ayo, kita selesai. Sedap. Berapa? Na. Kita selesai. Ayo bas. Aku tu. Kami namzo. Aku mau ber. Serang. Itu nak buat dua nama. Jadi. Wabinan ni. Wabinan be. Otena kumbi de. Nara hakili kumbe war langa nara mase ko shirafu. Ganti ke chen sirani mo war kula. Awak sekarang aku boleh tantu ni. Kita dia war so wati. Tahu so wati lah. Okay. Ada. Kau boleh. Ni sama. Mau boleh kita. Kali. Kali. Am nuan saya. Kadi mau warna dola ni kira ko so ina kai ga kan na ko dole wala watan dino ko diga no ko diga ba shi ko Barakala ugen ka ne to suno wala kube manganci la Na la ni mo to law de ko mo to be jaten ne an tala edemsenu ye ko ikara di miyame sine pa to ga anniversary sininge nala salam la fela la oh ala ka sininga ami
baje hila be ha iga ta ni papito ga tulunga ke yame oh alem nata mbrale betala awa asila name le plan nala sona bi ko sigi bina naje be fendi ma ko sai ga siga ma ko sai ya me sai yere na le jara net na la tila kara fala di mun bana fulibla nga ngi vi fina nya ko la je nya yi ka fo yi mo ka siga ma yi mo dawla ma anga feno be no sa de vi fitini o ye jine jugu yo bi no fe no ambala je ko kempolo na nyo ge ko amna iba ko bi na sa tuana o fe men wala ngo dima from we intano yi fitiri ito ka so na ushu nai be doni ke la kolona to ki le fasula iba no ko ni fe na sa ikase ko abina sabati ya fam ndamba ni fe ina ke bunwe inneche ali kana to iche ka kwa ko kana ye kuma yi fango se bijaye na ne dumangi baran sarata ni karamo ayo sarali inte ko gele ma bai ni froinge nanya ni gasiga wulida sarali mino ko ya ne karamo ne tapu kamu songo bangali ni sida documenté ko mi gole akran kan watina na ko mera sifa ni war don so ife on la sifa joli no wafla o ko mi wati ni gelabe ngan wati ni na itingu dugo no folo masro le flan na bina na naji ayo ni nasai masira so kamu di ma Lu kuma di kuma fena kuma ma fen fone ne ma fena war tembula e ma fena ka to di war mi bembulo ne ka bazan songon kala songo war di bulo bare ni ko ba ini bana apa kata kamu atau kayak dulu keme oh ini cip apa dora kira amina bara bembulo ta pemena dama abu ngaba bolla tiri o fere ya fam na mena beni bara bayana inshallah wa abika ko min tuko abi tele en tuko wala antara wa kam tum go ko kam yo go ko Como o bebe Mas não estou ligado, não. Como eu for falar em um mês, que não acaba de chegar lá, não acaba de chegar a chegar. Porque me chega a comandar o café. A companhia não chegou nada. Não pode chegar a lá. Que é um membro exterior lá. Um mês que não do café calé. E no coisa lá não mau bolo. Porque am chega para que não se chegar. Não acaba de chegar
fɔra yen nɔ o de la i sera yan nɔ n'an ka cogoya kun man ɲi yɛrɛ e kun tɛ ka se yan dɛ an ka kow basigilen don kosɛbɛ e de y'u ka ɲɛmɔgɔ ye awɔ ne de y'u ka ɲɛmɔgɔ ye ayiwa n y'a mɛn basi tɛ tile fila in na n bɛna baara dɔ d'aw ma an bɛ kɔfɛ n y'a mɛn kamisomɔgɔw n y'a mɛn tile jɔnni yɛrɛ yirala dɔ tɛ wa u bɛ tile ba yala la mɔgɔ bɛɛ la ka n'u yɛrɛ yira k'u bɛ fɛ ka baara k'an fɛ n ye baarakɛla ta sini a bɛna baara daminɛ i ko di n ko n ye baarakɛla ta sini a bɛna baara daminɛ o bɛna daminɛ bi de wa baara ka ca n sɛgɛnnen don bonya tɛ ko la tuguni quoi baara ka ca o baara b'e bolo ka s'o ma ne kɔni y'a ta n tɔɔrɔla n sɛgɛnna baara ka ca Tata, i k'i bolo kɔrɔta baara fɛ dɛ, i y'a mɛn? I ka dumuni mɔ joona sani ekɔlidenw bɛ na. I ka baara kɛ ka saniya dɛ. N bɛ taa dugu kɔnɔ ka na sisan. Awɔ, ne sukora sogo ɲɛ siran dɛ. I ye mun ye? Ni mun ye, n ta donna sogo in kɔnɔ. Awɔ. K'an kun ma. N bɛ bin yɔrɔ min na dɔrɔn ɲɔgɔn tigɛra. I y'a ye ma bi sogo in na ne ye nin fɛn bɛɛ lajɛlen ye ka ban i y'o faamu dɛ i yɛrɛ y'a ye ka ban i ma bi ka ban a banna baara in kɔni i b'i hakili sigi baara in ɲalen don ka ban i y'o faamu dɛ nka nasi bɛ n bolo yan nɔ minnu ye nin dilan i y'a faamu n bɛ taa ni nasi in ye i bɛ latikɔlɔn k'a la sɔgɔma o sɔgɔma n'i bɛ bɔ i b'o k'i la i b'o mun dilan i bɛ taga i y'a faamu nka i b'a lajɛ n bɛna wari min di yan i y'a faamu dɛ n bɛ baara in tɔ kɛ n'o ye cogoya min na ko in tɔ bɛ se ka sinsin ka ɲɛ cogoya min na i y'a faamu I b'i bolo kɔrɔta i bɛ dumuni bɔ i ni denmisɛnninw bɛ dumuni kɛ i y'a mɛn? Ne bɛ taa dugu kɔnɔ an kana n makɔnɔ dɛ. Wula mana se i bɛ bato labɛn i b'a ka finikuraw don a kana taa sanni fɛ yen nɔ a bɛ taa anniversaire kɛyɔrɔ la. Fɛn bato wula mana se i bɛ bato ka complet kura bɔ i b'a di tata ma a b'a don a kana u bɛ taa anniversaire kɛyɔrɔ la. Bato wuladafɛla la i bɛ taa anniversaire kɛyɔrɔ i y'a mɛn? I k'i cogo dɔn i y'a mɛn? I ka bɛn ka ɲɛ i ka n'i yɛrɛ bana i kana sama gato ni sanni si la i y'a mɛn? Bengali, mun tɛ na se ɲɔgɔn ma? Cɛ a ye n tɔɔrɔ kojugu jeli ka ne yɛrɛ tɔɔrɔ n ka so kɔnɔ cogoya min na ala de b'a dɔn a ko jama tɛmɛnen don kojugu sabali kɛlɛ man ɲi n'a ma ko ni n buramuso bɛ ɲɔgɔn na kuma ne ko lamu kelen bɛ ka n tɔɔrɔ san tɔɔrɔ n ko a ka dan yɔrɔ yɔrɔ a tɛ dan yen ne muso ka ko bɛ kɛ ten muso bɛ dilen e k'a fɔ ko ne ni wolola e dusu ka di muso ka ko mɔgɔ t'a jate n tɛ sabalibaga de ka ma ne ko ten n'a sɔrɔ tiɲɛ don aw yɛrɛ ka kɔnkɔri ko in cogo di a kɔnkɔri ko in an b'a ta i ma se mori bɛ fɛnkɛla ninnu ma ka ko lajɛ i sera mori dɔ ma mɛ a wariko bɛ ka tɛmɛ ko kan n yɛrɛ bɛ nin ka curun a wariko sen fɛ dalen la amori la wa n dalen don amori la wariko in kelen bɛ ka ni ka curun wariko in na ala ni dalen mara n dugawu ala ka ko nɔgɔya ni muso furulen sɔrɔ ko mɔgɔ bɛ to furu dɔ kɔnɔ ka furu wɛrɛ dilan kana jiginna sa n se ma ko tɛ o f'i k'o yɔrɔ lajɛ k'o faamu i y'o faamu wa ne de y'a f'i ɲɛna n bɛ nafolo d'i ma ka dawula d'i ma diɲɛ bɛɛ b'i tɔgɔ mɛn i m'o faamu
Bakari, sente ako kunkure sa. Nga bikle eko labla. Ya sa sigi ka fon la tuko. Ila fe ko. Nga go bi. Aka nya ka tiw. Aka mpela de na fana mbala. Aka ko ako kan basigi. 25 ama minye 20 jirawla ama minye. C'est le directeur Vinci. Bref. Allah qui sera. Nandumye. Sati ka wajib sama. Logo batu ni. Boleh saja. Atla ka sali indra. Tahu le kana. Penda. Nam. Ka batu weli kana. Mun ni soro. Min si soro. Ne ma dɔn. E ma dɔn. E bila kun min wala yan nɔ. Fɛn denmisɛnnin sen sɔrɔ k'e m'o dɔn. Han? I bila kun ye ka denmisɛnninw ladon yan nɔ de. I y'a faamu wa? I bɛ galadon na n b'a galadon dabila. O mun ko ye k'i ka denmisɛnninw kɔlɔsi k'e ma dɔn. N kɔni t'an ka galadon la. Hali sini ne t'an ka galadon la. Parce que an ka dumuni ye. C'est an ka dumuni ye sa. E ta min? A yi na taa bamuso fɛ yen dɛ. I sigi ko kɔnɔ yan nɔ i ka taa bamuso fɛ. I y'a mɛn? An ka muso ka ko i ma foyi faamuya la sisan. Sisan a kelen bɛ ka n tɔɔrɔ yɛrɛ de. Ouais. Ouais, mais bon, tu sais, bon, moi, tout est clé, muso wolo, quoi. Yeah, donc, ne kɔni bɛ mun f'i ɲɛna parce que chaque fois, bon, mankan vraiment, bon, nafa ba t'a la ten, quoi. Sinon, ne bɛ salon dɔn depuis kuma min, bon, mɔgɔw ma dalen, mɔgɔw ma jiginnen non, quoi. Mais je pense que, bon, waati la ko de don, mais a bɛ changer, quoi. Mais a kelen b'a fɔ k'a kelen bɛ ka tɔgɔ kura dɔ de bɛ sisan, quoi. Vraiment. Ma foyi faamuya ka comportement na sisan. Non, mais n terikɛ muso ko de don sa, mais ça va passer. Parce que, bon, ne n'a ye ɲɔgɔn ye, quoi. Bon, moi, je serais, bon, n b'a dɔn n bɛna mun f'a ɲɛna, quoi. Bon, c'est qu'à bɛ changer, quoi. Yeah, bon, c'est pas la peine, bon, ka to ka dimi, bon, n'a kɛlɛmisɛnnin ba ninnu, bon, yeah, nafa t'a la, quoi. Mais n'ala sɔnna n'a ye ɲɔgɔn ye, bon, c'est ce que c'est, bon, a bɛ changer, quoi. Ok. Ouais. Comme findeli bɛ kojugu. Ouais. On tɛ bɔ an ka taa boisson dɔ ɲini. D'accord, on va essayer ka, s'il fait très chaud, là. Ouais. De santé, vous avez des émissions sur l'environnement. Alors, comment est-ce que vous avez là? Ça dépend, comment est-ce que vous avez bien? C'est là où il a la dîme d'abord. C'est la fouille, la fouille. Mais qui est là, n'a évité. Eh, che poi, allora sono ma che lei non mi sa. Korani, gasu da fai, arabe ke fai. Inti ke fai, kaisa. Inti kai dono done fabe nigera fai ke bukal kala. Allô? Magalua, ça va? Ça va bien. Bon, téléphone tu l'as massé ça. Quand fanga Congo il est bola. Nga il m'a passé. Ah, Il va glisser.
Ouais, hakili sigi. Ni ɲinɛ ta ma ɲɛ, san wɛrɛ tɛna ɲɛ. Ouais, merci. Ok. Karamɔgɔ e tun ye promesse min ta ne ye k'a fɔ k'i bɛ baara kɛ ka diya walasa n ka jago ka yiriwa ani walasa ni n bɛ se ka marché caman sɔrɔ a ko mɛna sen na dɛ. N bɛ kɛ baara kan n bɛ k'i ka baara dilan a bɛ ɲa ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen ta kan. O bɛ diya n ye dɛ karamɔgɔ. Ne ye baara in kɛ ka d'i ma i yɛrɛ b'a fɔ n y'a fɛn fɛn ta kɛ bɛɛ ta ɲana mais i ta bɛ tɛmɛ bɛɛ lajɛlen ta kan. O bɛ diya n ye dɛ karamɔgɔ. Ne de y'a f'i ɲɛna galadonna cayalen bɛ sisan dɛ. N yɛrɛ b'o dɔn mɛn. Fo marché ka taga ɲɛ de. N bɛna baara min kɛ ka d'i ma a bɛ tɛmɛ bɛɛ ta la i yɛrɛ bɛ tila k'a fɔ. O bɛ diya n ye kosɛbɛ karamɔgɔ. Bravo.